Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritable havre de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis, au salon haut de gamme, alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonné pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort. Ande muso ka furu sabana minɛ ye sakɛ. Furu sabana wa? Arama, ne jiginne la dɛ. Tarata wo tarata ani alamisa wo alamisa aw bɛ se k'aw ka série kansinaw ale épisode 2 lajɛ a tako filanan Wido kan dɔrɔmɛ 20 tile kɔnɔ. An ka ɲɔgɔn sɔrɔ www.wido.tv walima Maxiti kan walasa k'aw tɔgɔ sɛbɛ. Orange aw kɛrɛfɛ. Sumaya bana kɛlɛli hukumu kɔnɔna na Mali ye sumaya pikiri 1,927 bisimila pankurutigi kɛnɛ min tɔgɔ dalen don Modibo Keyita la. Mali sariya sunkura ale kɛlen don ka Mali kan 13 ni o ye fakanw ye ka se ka olu sugandi ka kɛ anw ka marakanw ye. Yala ni hakilina mun tara k'a dabɔlen don ka se ka anw ka seko ni dɔnko sankɔrɔta wa? Modibo Kani Sidibe ale bɛna ɲɛfɔli caman kɛ an ye a ko kan. An balimaw ni de an ka kunnafoni bakurunbaw ye ka kɛɲɛ ni bi araba ye marisi kalo tile 12 san 2025 an bi aw fo ka waleɲuman dɔn Advance TV sugandili la ka se ka aw kunnafoniya. I n'a fɔ an y'a fɔ aw ye cogo min na Mali minisiri min ka baara ɲɛsinen don kɛnɛya ale ni sigida yiriwali ko ma ale ye sumaya pikiri 927 ani 800 bisimila kunungo pankurutigi kɛnɛ min tɔgɔ dalen don Modibo Keyita la. A jirala k'a fɔ ko nin fura ninnu ko a ɲɛsinen don sumaya bana kɛlɛli ma ko wa musaka min taara ko la k'a bɛ taa se fɔ wari miliyari 2 bɔɲɔngo la. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ UNICEF ale ni k'a dɔn k'a fɔ OMS ko olu ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka Mali dɛmɛ ka se ka denmisɛnninw ka fatuli ka caman bɔ olu la ko hakilina in taara o de kɔnɔna na. Asanso ale tun b'a kɛnɛ ka Aissata Ba bɛ ɲɛfɔli caman kɛ an ye a ko la. Mali la densaya fanba kun ye sumaya bana ye. OMS ka fɔla kɛmɛ sara la 95 denw de bɛ tanya ka sabu kɛ sumaya bana ye farafina. Ka yɛlɛma don o taabolo in na Mali ani a dɛmɛbaw wulen bɛ ka u jɔ yaasa ka se ka denw olu ni kisi. Ni sumaya fura in sɔrɔli bɛ o sɛbɛntiya. L'UNICEF c'est le plus grand acheteur de vaccins du monde. UNICEF n'ale ye diɲɛ tɔnba bolofara dɔ ye. Ale de jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ fura ninnu ale sanni na. O hukumu kɔnɔ jamana ɲɛmaaw fɛnɛ bɛ wulikajɔba kɛ walasa ni fura ninnu bɛ se ka lasɔrɔ nɔgɔya kɔnɔna la. Ni waleya mun talen filɛ nin ka an ka jamana sɛgɛrɛ a bɛ kɛ sababu ye fɛn min ye ka jɔyɔrɔba ta sumaya bana ale kɛlɛli la ani fɛnɛ ka caman bɔ funankɛni minnu bɛ fatu ka sababu kɛ sumaya bana ye ka caman bɔ o la. Qui peut sauver des milliers et des millions de vies des enfants, c'est vraiment une grande effort. L'UNICEF également l'a souligné, ces vaccins vont servir vraiment pour le Mali. Ni fura kofɔlen ninnu bɛna kɛ dɛmɛba ye Mali jamana ma. I n'a fɔ a laɲinina diɲɛ tɔnba mun sigilen don kɛnɛyako ale ka programme ma min bɛ tali kɛ ka sumaya bana ni k'a lase jamana caman kɔnɔ ɲani san 2025 wagatiw cɛ. O baara kunfɔlɔw kɔnɔna la fɛn min ye jamana 3 olu de y'a sɔrɔ
nga o y'a yira k'a fɔ yanni san 2025 cɛ jamana 23 olu se bɛna don o baara ninnu na. Des différents gouvernements pouvoir étendre ce vaccin là à 25 pays à l'horizon 2025. Furaji ba kɛmɛ kɔnɔntɔn ni mugan de nan bɛɛ denmisɛn ba kɛmɛ wɔɔrɔ kama minnu si bɛ taa san fo ka se san 3 ma. O kama kɛnɛya ani sigida yiriwa minisiri ko k'a b'a ɲini fasodenw fɛ u ka denw tugu ci. Vaccin nana okumu kɔnɔ y'a fɔ cogoya min na paludisme n'i y'a jate minɛ n'a bɛ fɔ min ma sumaya denmisɛnnin minnu mana wolo fo k'u si se san 5 ma u ka fagali u ka saya fanba a bɛ sɔrɔ paludisme de fɛ. Donc bi n'a ye vaccin sɔrɔ paludisme na vaccin a kɛra yɔrɔ caman déjà a bɛ ka utiliser Tchad a bɛ ka utiliser Benin a bɛ ka utiliser Burkina Faso. Donc ne Mali nana fara kan sisan o ye koba de ye Mali yɛrɛ bolo. An bɛ fɛ an ta ka kɛ symbolique ye min fɛnɛ na parce que an bɛ fɛ ka introduction daminɛ avril kalo tile 25 o min ye diɲɛ seleke 4 ka don kɛrɛnkɛrɛnnenyalen pour que ka paludisme kɛlɛ. Jamana ɲɛmɔgɔ ka daminɛ président la transition na ka jigin bɛɛ bɛ fɛ paludisme an ka kɛlɛ ka ban an ka jamana kɔnɔ janni san 2030 cɛ. Ni denbaw fɛ vaccin a bɛna don routine de la. An yɛrɛ bɛɛ ye denbatigiw ye denw b'an bolo mɔdenw b'an bolo. An tɛna na foyi juguman ta k'a ɲɛsin an denw an ka denmisɛnninw ma an bɛɛ b'u ka kɛnɛya de ɲini. Donc n'a daminɛna bɛɛ ka taa ni denmisɛnninw ye vaccination ka kɛ baara in bɛna kɛ Mali seleke 4 bɛɛ la mais pour le moment a bɛna daminɛ yɔrɔ damadɔ Kayi Segu. Vaccin min nana an y'a ye a wari bɛ taa fo miliyari 2 de kɔ la vaccin hakɛya min don a bɛ vaccin 900,000 ba kɛmɛ kɔnɔntɔn. Fura ninnu dili kun fɔlɔ bolondan bɛ avril kalo tile 25 don min yɛrɛ ye sumaya bana ale kɛlɛli don ye diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni furaji kofɔlen ye a ka baara kɛ jamana 15 kɔnɔ ka ban. Kunnafoni nasira wɛrɛ la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ka tali kɛ bɛjɛ faga nali la Mali la ka kɛ ni san 1991 ye. Muso ani sifinnamaw ko olu jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ bɛjɛ faga ale yɛlɛmayali ko la. A jirala k'a fɔ nin waati na Mali bɛ lihala min na ko yala muso ani denmisɛnw olu jɔyɔrɔ yɛrɛ ye jumɛn ye. Isa Sise ale bɛ ɲɛfɔli caman kɛ an ye o ko la. Kalata ale masurunya la fɛn bɛ tali kɛ bɛjɛ fanga ani jamana kɔnɔdenw sen don ni kalata baaraw la olu ye babu ye da bɛ don minnu na kosɛbɛ. O kumu kɔnɔna la musow olu jɔdaba ka bon o baara ninnu na an ye wulikajɔ sabati ka se a muso dɔw ma u jɔda bɛ se ka kɛ mun ye bɛjɛ fanga ale sinsinni na. Musow bada ye u cɛ siri cɛw kɛrɛfɛ yaasa adamadenya hakɛw ka damakanya ni ka se ka u sen don fɛrɛba dɔw fana tigɛli la musolakaw jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ. Ka fara musow kan sifinnakaw olu fana jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ fɛn min ye bɛjɛ fanga ale sinsinni na wa fɛnɛ a ka kan u ka se ka nɔrɔ bila fɛn min ye jamana ale fangamayɔrɔw la. O kumu kɔnɔ sifinnakaw olu kɔni bɛ wulikajɔw sabati fɛn min ye politiki baaraw ye ni k'u sen don olu la jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ. An bɛ jamana kɔnɔ min den fanba tila bɛɛ ye sifinnakaw ye olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ bɛjɛ fanga sabatili baaraw la jango kunnafoni di sira fɛ. De sensibilisation. La consolidation de la démocratie est un processus. Les jeunes et les femmes. Bɛjɛ fanga matarafali bɛ kɛ ni waleya dɔw de ye wa jɔyɔrɔba bɛ musow ni sifinw la a ko la hali k'a dan kalafili la bari olu de ka ca jamana kɔnɔ jamana ka ɲɛta u sen kan ka don la. C'est un avenir préparé par les femmes et les jeunes et pour eux-mêmes pour demain. Fɛn bɛ tali kɛ sifinnakaw fo ka taa se musow ma olu jɔyɔrɔ bonyali an ka jamana mara kɛyɔrɔw la o ye kumaw ye minnu kɔni n'olu laɲininen don an bɛ wagati min na ko sisan nɔ o se ka sabati fo dɛmɛ ka don walasa fɛn min ye bɛjɛ fanga a bɛ sinsin an ka jamana kɔnɔ ani fɛnɛ maa minnu bɛ yen nɔ ni nin waleya in bɛ tali kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ olu ka kɛ maaw ye n'u bɛ na ni hakilina kuraw ye ani fɛnɛ ka se ka yɛlɛma don fɛn min ye bɛn ani basigi o sinsinni na an ka jamana kɔnɔ. I n'a fɔ aw yɛrɛ y'a faamuya cogo min na Mamadu Jalo ka fara Ayisata Ba kan ale ni Isa Sise olu de ye nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ anw ye. Kunnafoni nasira wɛrɛw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Mali sariya sunkura ale ye sariya kisɛ 31 ye Mali fakan 13 sugandi ka kɛ anw ka marakanw ye. Kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ jamana marabaaw u ye nin hakilina min ta ko yala a dabɔlen don ka se ka anw ka seko ni dɔnko ale sankɔrɔ ta kosɛbɛ wa. Modibokani Sidibe ale ni Kerifa Sidibe olu ye wulikajɔ kɛ u ye mun sɔrɔ an ka jɛn k'a ɲɛmadaw fɛ.
kan ye taamasere ye min be jamakulu dɔ kofɔ o kama kan nafan ka bon kosɛbɛ ka sababu kɛ ale de be kɛ sababu ye an ka se ka kumaw fali aw ni ɲɔgɔn cɛ. A jirala k'a fɔ Mali ye jamana ye kan 100 bɔɲɔngo be sɔrɔ jamana min kɔnɔna na. Lawalela nansarakan ale kun ye anw ka langue officielle ye, nka nin kɔsan in na sariyaw talen kɔfɛ a jirala k'a fɔ ko Mali langue officielle ye kan 13 de ye. Kabari waati jan an bɛɛ b'a kalama sariya sunba min tara sariya sunba belebele kura min tara jamana ɲɛmɔgɔw fɛ san 2023 o san na o sariya kisɛ dɔ bɛ yen n'o ye sariya kisɛ 31 ye a sɛbɛnna o kɔnɔ ko an ka kanw n'o kun y'o y'an ka fakanw ye k'olu yɛlɛmana ko ka kɛ an ka marakɛkanw ye. A kɛra ten de ka an ka kan ninnu yakubayara u yɛlɛ sanfɛ ka kɛ an ka marakɛkanw ye. Donc dɔw fɛ bamanankan kelen de kun kan ka officialiser, dɔw fɛ ka 2 3 ta pour que région bɛɛ zone bɛɛ ka représenter sud nord ni centre, ou bien il fallait tout officialiser. Donc à la suite de ça, gouvernement ye an ka kan 13 ninnu bɛɛ officialiser, an ka langue nationale 13 ninnu officialiser. Donc c'était une bonne chose parce que ale kɔfɛ madala n'a digira mɔgɔw la réellement. Ni wulikajɔ ninnu kɛrɛfɛ hakilinaba mun bɛ jamana marabaaw la o de ye ka se ka anw ka seko ni dɔnko ale yakubaya ka tɛngu ni an ka kanw ye. O tuma ni kan yɛrɛ tɛ adamaden danbe yɛrɛ tɛ dɔn. Donc ni nin kɛra sisan ka an ka kanw kɛ marakɛkanw ye ani seko ni dɔnko an'an danbew u bɛ taa ni ɲɔgɔn ye. A bɛ o kɔrɔ ye k'a fɔ olu fana bɛ yakubaya, olu fana bɛ san sɔrɔ kosɛbɛ, dɔ bɛ fara olu kan. O yɛrɛ dama tɛ dɛ, ɲɛtaa fana an b'a fɔ ma ko développement. Minnu kɛlen don k'e mara e bɛ ka baara kɛ n'olu ka kan ye, n'o ye k'a fɔ e bɛ ka faamuyali kɛ ka taa ɲɛfɛ cogoya dɔ la dɔrɔn o bɛ bɔ ni wo dɔ ye tuguni, ayiwa e tɛ se ka yɛrɛ bɔ min na. Baara mun bɛ yen o ye an ka lajɛ ka an ka kan kalan ekɔliso la kosɛbɛ pour que denmisɛnninw ka se ka u sɛbɛ ka se ka u kalan ka ɲɛ, et aussi an kan ka baara kɛ pour que an ka kan ninnu u ka sabatiya kosɛbɛ. Maninfin ka baarakɛlan bɛɛ lajɛlen ye kan de ye, kan mun sugandira Mali la ka kɛ anw ka baarakɛkanw ye ni o ye langue officielle ye. Olu dabɔra de ka se ka jamakulu bɔrɔw k'olu jateminɛ ani mun ye kulu kelenw ye ka se ka olu jɛn kan kelenw na, kan fanba min bɛ fɔ anw ni ɲɔgɔn cɛ wagati bɛɛ lajɛlen na. Kunnafoni kuncɛla an bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ kunkanko kibaruyaw la. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ championnat national ligue 2 Malbɛti ale tile 9nan wulikajɔw kɔnɔna na FC RFA ale ni Kingi FC olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ tarata don mars kalo tile 11 san 2025. A yirala k'a fɔ ndolantan in ko a kuncɛra FC RFA ale ka sebaya la 2-1. Kajatu Bagayogo ani Mamadu Jalo olu tun b'a kɛnɛ kan u ye mun sɔrɔ an ka jɛn ka ɲɛmaadaw fɛ. An ka wani ka kɛnɛ fitinin n'o ye championnat ligue 2 Mali bɛɛ sa baaraw bɛ sen na boko kɔnɔntɔnna hukumu kɔnɔ ɲɔgɔn sɔrɔ min yɛrɛ fɛnɛ kun kɔnɔnen don kosɛbɛ dolantan kanubagaw fɛ o bɛ tali kɛ Kinyi FC n'ale ye commune 1 cɛbɔ ye ani FC RFF n'o ye commune 6 cɛbɔ ye. N'a ni dolantan jogo fila ta k'a lajɛ kuru fila de kɛlen don k'u danfara classement ko ta fanfɛla la o la an bɛ se k'an sigi a dolantan duman kɔnɔ. A daminɛ baara bɛ ɲɛ FC RFF bolo u bɛna celu sɔrɔ ka don sanga 14nan kuma numuri balo fɛ. Dolantan kelen kelen ani kalankolo Kinyi bɛ wuli ka jɔ kɛ cogo min na a bɛ to ka tugu celu jibɔ o ye celu yara occasion dɔw sɔrɔ nka u tɛna se. O tɛmɛnen FC RFF de bɛna taa celu filanan sɔrɔ ka don yana ka taa Nemurubajiminw na Dawuda Jalo fɛ. O la sanga 44nan kuma sa bar transversal bɛna kɛ sababu ye ka RFF kɛ k'a ka celu fila makara. An bɛ taa Nemurubajimin na n'o jaabi fila ni kalankolo ka taa FC RFF kanu na. Tako filanan baaraw daminɛnen halisa FF bɛ wuli ka jɔ kɛ o la sanga 46nan kuma bar transversal bɛna kɛ sababu ye ka Kinyi kɛ ka na celu sabanan ta. O tɛmɛnen Kinyi FC bɛ yɛlɛmaliw k'a ka tɔn kɔnɔna na o la sanga 77nan kuma u bɛna celu kelen sɔrɔ ka don Mohamed Jabate fɛ. Dolantan kelen fila ni kelen sanga ta bɔɲɔgo yan dolantan kuncɛlu cɛ. An b'a ye k'a fɔ ko wulikajɔ bɛ bonya dolantan jɛkulu fila bɛɛ fɛ. Kinyi de bɛna wulikajɔ kɛ ka bagabagaliw caya o la sanga 88nan kuma yɛrɛ u bɛna occasion fila sɔrɔ ka tugu ɲɔgɔn na nka u tɛna se k'o yɛlɛma ka kɛ celu ye. Ɲɔgɔn sɔrɔ bɛ kuncɛ n'o jaabi fila ni kelen ka taa FC RFF kanu na. En premier mi-temps an bɛ se ka 2 don ka tɛmɛ 2-3 kan donc an ye occasion sɔrɔ a y'u jɛ mais bɔlɔntan don an bɛ baara kɛ toujours mun ma ɲɛ an bɛ taa an bɛ baara k'o kan quoi. FC RFF degeden karamɔgɔ ka fɔ la u kɔni sera k'u ta sara zen. An nakun kun ye objectif foyi kun t'an bolo bi ka victoire de kɛ parce que an ka championnat position bɛ cogo min na victoire dɔrɔn de tun b'anw dɛmɛ bi. On était confiant an b'a dɔn n'an nana an bɛ se ka ko dɔ kɛ parce que match aller la Ligue y'an surpris u ye bi caman don an na bon bi idée yɛrɛ kun ye mun ye an bɛna an b'an ka 3 points ta an bɛ taa so 3 points u yɛrɛ o de kun don.
ni sebaga bɛ kɛ sababu ye ka FC RFF tɛmɛ classement ko ta fanfɛla la Kingi FC la a b'a dɛmɛ fana k'a ka baara tɔ sinsin ka ɲɛ n'o ye maintien ko ye ka d'a kan an b'a dɔn nin bakuruba in kɔnɔna na a bɛna kɛ baara ye mun ka gɛlɛn kosɛbɛ ka d'a kan dolantanjɛkulu ka surun ɲɔgɔn na kosɛbɛ. An balimaw nin de bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniyaw la an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn Advance TV sugandili la ka se k'aw kunnafoniya an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin sunkalo in na anw ka jɛmukan ni o ye première édition ye ale bɛ tɛmɛ nɛgɛ kaɲɛ 18 tɛmɛlen ni sagan fu ye wa min ye nanzarakan cɛɲi fɔbaga ye ale ka lɛrɛ b'a nɔ na ni o ye nɛgɛ kaɲɛ 19 tɛmɛlen ni sagan 35 ye an b'aw fo ka waleɲuman dɔn k'a fɔ ko aw k'an bɛn waati wɛrɛ. N y'a dɔn nin ye an denmuso ka furu sabanan minɛ ye sakɛ. Furu sabanan wa? Arama, ne jiginne la dɛ. Tarata o tarata ani alamisa o alamisa aw bɛ se k'aw ka série kansinaw ale épisode 2 lajɛ a tako filanan video kan dɔrɔmɛ 20 tile kɔnɔ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ www.video.tv walima Maxiti kan walasa k'aw tɔgɔ sɛbɛ. Orange aw kɛrɛfɛ. Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritable havre de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis au salon haut de gamme, alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort.